يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين kama sara mani foka abarkada lemmi sonani ka bi dunya jirana ka awla dunya ka fo abika ka jem kan la jem watina jem kan mini amba fama faso jokene e jem kan ni mimbe nyana maya telenyata jabarani so sanfɛ dogo kun ni wati kele ambe fuleni wale mando ko lasi aw kelen na bɛɛ lajɛlen danaya talila kada telenyata ka kada ni emission kofolen ka ni amba fama ko faso jokene ka folla se aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ farafina bangun ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen ma ni an ka jamana ta k'a lajɛ i n'a fɔ diɲɛ yɛrɛ jamana wɛrɛw i b'a ye k'a fɔ foroba cakɛla ale hakɛ kɔni ka dɔgɔ jamana kɔnɔ kosɛbɛ ni yɛrɛ Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ chiffre dɔw avancera waati tɛmɛnenw na a jirala k'a fɔ Mali yɛrɛ foroba cakɛla a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 100 ani maa 125 bɔ ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ o ma 125,000 personnes o b'a jira k'a fɔ ni dun ye maliden ta k'a lajɛ an bɛ don min na i komi bi maliden yɛrɛ hakɛ bɛ taa fɔ maa 20,000,000 dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la maa 20,000,000 n'a kun kan fɛ o b'a jira k'a fɔ maa min bɛ forobaciya kɛ hali o kunnamana o tɛ 1,000,000 yɛrɛ tilancɛ bɔ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ jamana kɔnɔden fanba o dayirimɛ ɲini cogo a bɛ fɔ o de ma ko secteur privé minnu bɛ a kɛ u yɛrɛ walima ka cɛsiri bila sen kan ka se ka dayirimɛ sɔrɔ u yɛrɛ o cogo kelen na a dɔ bɛ dɔ la olu yɛrɛ na maa wɛrɛw fana ta minnu fana bɛ u dayirimɛ ɲini u yɛrɛ ye o secteur min filɛ nin ye n'a bɛ fɔ a ma ko secteur privé n'i ye a ta k'a lajɛ n'o fanba an bɛ se k'a fɔ an ka jamana cikɛlaw a mɔnikɛlaw bagan maralaw ka taa se jagokɛlaw ma ka taa se bolola baarakɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma olu k'u yɛrɛ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na olu bolola baarakɛla ninnu u ka caw bɛ cogo di anw ka jamana kɔnɔ dekun b'u kan wa u ka gɛlɛyaw ye mun ye u ni jamana yɛrɛ cɛ bɛ cogo di ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ni Ala sɔnna ma an bɛna min jaabi sɔrɔ an ka bi jɛmukan kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen émission faso jɔ kɛnɛ kan bi bari olu secteur privé walima olu bolola baarakɛlaw walima olu métier kɛ dɔnbaw u jɔyɔrɔba bɛ an ka jamana ɲɛtaga la walima an ka jamana yiriwali sabatili la o kama an ye maa 2 wele ka na bi ninnu bɛɛ lajɛlen bolola baarakɛlaw ye Bamakɔ dugu kɔnɔna na minnu n'u ka cɛsiri fanga ka bon o baarakɛla wɛrɛw yɛrɛ fana bɛ u bolo an ye u wele ka na bi an ka se ka kuma u yɛrɛ ka ciya kan olu yɛrɛ nana baara in na cogo jumɛn na gɛlɛya minnu b'u kan ani u yɛrɛ bɛ sigida min na a kow bɛ cogo di u ni sigidalamaw bɛnnen don wa u ka tɔɔrɔ tɛ se sigidalamaw ma wa ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ɲininkali ye min bɛna walawala walima a bɛna jaabi sɔrɔ ɲininkali minnu na a ma fɔlɔ o de ye Dirisa Jawara ale de filɛ numan fɛ ni ale yɛrɛ ye lavage baara kɛba ye bari a machine dilanni ani a matarafali ale bɛ o kɛ Bamakɔ dugu yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida 2nan na o cogo kelen na an balimakɛ ni o ye Ibrahima Bakayogo ye ale fɛnɛ bɛ maa minnu bɛ ɲɛgɛn kɔni kɛ donfiniw b'o la ka taa se hali basi n'a ɲɔgɔnnaw ma ale fɛnɛ b'o baara ɲɛdɔn kosɛbɛ baarakɛlaw fɛnɛ b'ale bolo an ye nin baarakɛla 2 de wele ka na walima ni ɲɛmaa 2 de wele ka na walasa ani u ka se ka baro sigi kɛ u ka se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna nin baara ninnu hukumu kɔnɔna na ayiwa an b'a daminɛ numan fɛ fɔlɔ u ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen ma Dirisa Jawara salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen. Jawara dukɔnɔmɔgɔw bɛ cogo di ayiwa nin waati in na foli kɛ i ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbɔ bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ awuzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أما لفوك والمندو آمين يا ربي أمين يتعرفوا تبارك الله بارك الله ني كادم نسان فودغما الحمد لله أنا فولي باو بلا جلي الحمد أني جمانا نانيمو بلا جلي تبارك الله أنا فولي باو tabarkala fuli jarani kosbe ambe irefo émission naka ga wele jabi wala sa ni kase kana bolo sigi malgré les occupations amalo bara fona ka bobolo ayu bara beri blabi wala sa kase kana tilinya ta ka wele jabi ambe ifo la ki wala mando ayu amta bagago ke fanfe ibrahima bagago e nyegen ke bayi nyedon bayi finu sanfe kata se bashi na nyono ma ina idado abela jeli na ganya folike ibrahima bagago ni mago ke ka folike ni watina kanye shi tilinya ta flebo ma yuse ka musaka Bismillahirrahmanirrahim auzu billahi minash shaitanir rajim me foli la se an banya bagaw ma munun karanga jana bo sababu ye ka foli nyashi nyeta barakela na barakela bela jele alhamdulillah tabarkala ambe ifo bagago ke he mi sona ka ga wele jami kana ga plateau ka bi wala sa ani na sika bonu sikike o jarani kosbe ayo ne ba damne Drissa Jawara ebi métier minke métier do bibina alhamdulillah bi dayri menyina la mo ko chama o fena bi bolo ika barakero la e ka chanye shilendo mamun ka baranye shilendo mobli kuli kata se sokono tapi ma moto bol ma fen on an on waro chama a machine a la benu ana tokotolu o baraw bela jele ka chanye shilembe o ma ni bara ina na la to menade alhamdulillah ni ye ɲininga la n bɛ i jaabi ne nana baara na cogo min na a gɛlɛyara dɔɔni parce que na cogo ne kun ye mécanicien de i to mécanicien la ka ni yɛrɛ ne sɔrɔ kun ye secteur mécanicien de mobili dilanna ne kun ye mobili dilanna de mobili dilan n ye baarakɛyɔrɔ ni sɔrɔ k'a dayɛlɛ k'a kɛ garage ye ala ni mɔgɔ ɲumanw barika dɔ de nana n ma ko n ka lavage dayɛlɛ a kɛrɛfɛ n ma taa lavage kalan mɔgɔ fɛ dɛ n y'a dayɛlɛ a kɛrɛfɛ fo kana n ɲɛ don a la dɔɔni dɔɔni ka baara kɛ ten n yɛrɛ sina ka mécanicien yɛrɛ bila ka ɲɛsin mobili ko ma mobili ko nin kɔnɔ ala ye sababu ɲuman fɛnɛ wɛrɛ b'o de kɔnɔ n'o sababu ye machine dilan ye mobili ko machine dilanni a labɛnni sababu ɲuman wɛrɛ de bɔra mobili ko kɔnɔ ka na se machine dilan yɔrɔ ma parce que ne tun bɛ mobili ko n patron ye Maru Sangare ye ale bɛ Madinɛkura ala y'a kɛ don la ka kilan dɔ taara fɛ yen n'o ye tubabukɛ dɔ ye a bɛ baara kɛ Allemagne a taara fɛ k'a mago bɛ mɔgɔ la ale nana ka bɔ Allemagne pour que ka baara kɛ ka maliyɛnw dege cracheur dilan na ani pompe fourrage o y'a sɔrɔ n bɛ mécanique kɔnɔ n kɔni ye tɛ patron fɛ yen mais n bɛ n yɛrɛ bolo ala y'a kɛ a ko bon ale hakili bɛ a ka apprenti kelen na n'o ye Drissa Jawara ye a bɛ fɛ ka a lase o ma ne nana tubabukɛ ye ne kanu nin cogo la a taara n kalan a baara la 8 mois an y'o kɛ formation accélérée la an y'o k'o la. o de kɛra sababu ye sa e nani yɛrɛ sɔrɔ nin domaine na nka lavage machine a dilanba ka ca an ka jamana kɔnɔ wa. ayiwa Bamakɔ don mun mana bini sinikɛ tile t'a la o bɛ taa yɔrɔ dɔ dayɛlɛ k'ale ye baarakɛla ye sinon lavage machine k'a maîtriser yɛrɛ yɛrɛ Bamakɔ tɛ dɛ Mali bɛɛ n'i y'a jɔ mɔgɔ 5 mɔgɔ 4 de bɛ se sinon a tɔ bɛ tricoteur de. k'i bolo da la k'a lɔgɔbɛ bɛɛ bɛ se o la hali réparateur b'a kɛ mais ka machine dilan k'a fɔ k'a bɛ dan nin don ma nin tɛ tɛmɛ nin wagati kan n'i y'a jɔ mɔgɔ 4 kɔni a cayalen don Mali yɛrɛ bɛɛ Mali bɛɛ kɔnɔ n'i y'a jɔ mɔgɔ 4 a cayalen b'o ye e b'o kɔnɔna na wa a ka ca Ala fɛ mɔgɔ ma i yɛrɛ da mɔgɔ ma i yɛrɛ da ayiwa alhamdulillah o b'a yira k'a fɔ i ye cɛsiriba kɛ k'i to mécanicien domaine na ka na formation suit ka na i yɛrɛ sɔrɔ bi alhamdulillah mɔgɔ jeli b'i bolo baara la bi bi an bɛ Ala fo ka barikada mɔgɔ min bɛ ne bolo cracheur fan fɛ mɔgɔ 3 mais lavage ye mɔgɔ 5 ye mɔgɔ an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ 8 bɔɲɔgɔn minnu bɛɛ b'u dayirimɛ ɲini e ta fana awɔ bon arakɔrɔ tuguyɔrɔ la mɔgɔ 2 bɛ yen
alhamdulillah abta se fo mo tan mo tabarkala jawarake o yi tabarkala bari no ñogonaw ciara nga jamana kono bela jelen se ka anya fo tugumna bela jelen se ka ke fonctionnaire c'est vrai bela jelen se ka ke kata furuba ciala o ngani na ñogonaw ka se ka daela nga jamana kono o ba to an doni na diw munu be yoli la so kono bela jelen ka se ka bulum nero soro ka dairi me nero soro ambe il faut obligation la ayo ambita Ibrahima Bakayogo ñegen ke bayi dum finu ka kata se bashi una ñogona ni fini wala una ñogona e ka tia bembo ma Ibrahima Bakayogo e fana nani ka tia ina to dum alhamdulillah ne nga bara indam ne t-shirt glani la famille nok ma nga du krefe haydara la bon nek ni nga dem senya ke t-shirt kala na olubulo Bamako quartier misra aw nek me t-shirt baraka olubulo komi balma muso ye kala do nawi e aysi kana gere balma muso la ngere ne olula oli aklina do dialno ko t-shirt baraka fe misika afin to ko fleni koshi wakati ndo kera koshi de kumeda baze na ka kaya comme se ka nga bara yelema ka ke koshi dai yelema na kana koshi da lambal mamso kerefe tagali nyefe ugo ko yani nga to koshi da doro fenema est-ce que tia yelema ka ke peinture yelema chugo fleni kana peinture la peinture na sanga soro la ka sanga soro la bon peinture qualité na kaya anyere ba essayer ka création do kala donc peinture bara nana wara ka la wara donc anya essayer sano ka bula dessin fele faraka o bebe ke ni peinture donc ni na chugo fleni peinture dala ni chugo la tanto donc adam nena t-shirt ñegen kelila o kana bola kana do fini to la basé on katase on anyo na woro bibi na femi ni bashi belebele bawi fini wala baw ibe sebeni ke bela jeleka ina fo telenyata seben ñegen fle sebe femu no kadi ikabara ñechile no ni bela jeleka ni bela jelenke alhamdulillah bazen bara yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ni imprimerie dɔ dayɛlɛ ɲare la imprimerie dɔ bɛ n bolo ɲare la fɛnɛ basi bara ninnu bɛ kɛ nɔ de basi ninnu ni t-shirt ni banderole ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲare la mais bazen bara kɔni basilen no misira tabarkala ayiwa ma jeli fana bɛ e ka bolo ka bi Jawara kɛ Bakayogo kɛ plutôt ma jeli b'i ka bolo kan bon ne ka atelier min bɛ misira ni bazen bara bɛ kɛ yen nɔ mɔgɔ 13 de bɛ yen nɔ mɔgɔ 13 bɔɲɔngo bɛ yen nɔ imprimerie min bɛ ɲare la mɔgɔ 5 bɔɲɔngo bɛ yen nɔ alhamdulillah o b'a yira k'a fɔ maa 18 fana bɔɲɔngo o b'a dayirimɛ ɲini e ta fan na ni kɔni ye secteur privé ka warangata an ka jamana kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ kule min na k'a fɔ chômage ba bɛ an ka jamana kɔnɔ fo bɛ se ka siri min dan na nin n'a ɲɔgɔnnaw ka caya an ka jamana kɔnɔna na ayiwa an bɛna Bakayogo kɛ fan fɛ joona walima Jawara kɛ fan fɛ o de ye k'a fɔ n'i ye baara o baara ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ aw b'a kɛ yɔrɔ min na ni o ye environnement ye sigida e bɛ baara min kɛ o ye machine dilanni ye ani lavage yɛrɛ baaraw ma tuma dɔ la a degun bɛ se ka se sigidalamɔgɔw ma tuma dɔ la fɛnɛ baaraw don baara minnu i b'a sɔrɔ tɔɔrɔya foyi t'a la ka se sigidalamɔgɔw fɛnɛ ma f'olu bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ n'i bɛ baara o baara walima i bɛ caw ca bila sen kan e ko i bɛ misira sisan e ni misirakaw aw cɛ bɛ cogo di i ka baara in a degun tɛ se sigidalamɔgɔw ma alhamdulillah lavage machine dilan degun bɛ se sigidalamɔgɔw ma ni m'i sigi cogo dɔn parce que n'i ye bololabaarakɛlaw lajɛ n ye kuma f'i ye kuma daminɛ la ni mun ye tile 1 ni 2 ta u bɛ taa yɔrɔ dɔ koron k'i sigi k'a bɛ baara kɛ yɔrɔ bɛɛ tɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye yɔrɔ bɛɛ tɛ lavage yɔrɔ bɛɛ ti minɛ baarakɛyɔrɔ dayɛlɛ baara bɛɛ n'a kɛyɔrɔ don n'i bɛ baara yɛrɛ kɛ fɔlɔ n'i ye endurance lajɛ i bɛ taa mairie la mairie bɛna yɔrɔ lajɛ olu b'u ka test kɛ k'a lajɛ ni min na baara mun kɛ a degun bɛ se jɔn ni jɔn ma n'a tɛ se sigidalamɔgɔw ma u bɛ autorisation d'i ma olu b'i bila ka taa polisi fɛnɛ la donc an bɛ boli caman k'a la mais ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi ne ka sigida ne yɛrɛ kanu b'olu la ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan tellement a ka di olu ye ne ka to yen parce que n sigi ni bi cɛ n ye mun ɲɛ yɔrɔ la a ka ca Ala fɛ ne kanu b'u la bi ka tɛmɛ n wulili kan alhamdulillah vraiment tabarikala o b'a jira k'a fɔ alhamdulillah an bɛ i ka sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo la n'o ye misira ye
bari cɛ kɛ ko ɲuman maaw bɛ ɲɛbɔ a fɛ fo maaw bɛ kanu a fɛ o bɛ sɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la cɛ yɛrɛ kɛ b'a la n'i tun kɛra mɔgɔ dɔ ye sigidalamaw yɛrɛ bɛ kɔrɔtɔ nin bɛ se ka bɔ an ka yɔrɔ la yan cogo jumɛn don jumɛn waati jumɛn ala ka ani sababa bɛɛ ayiwa an bɛ taa Ibrahima Bagayogo yɔrɔ Ibrahima Bagayogo e fana n'i ka sigida e ka baara fana bɛ cogo di degunba t'a la bari e ye gala fɔ sisan i ye desɛnw fɔ tuma dɔ la degun tɛ nin baara ninnu na ka ɲɛsin sigida ma environnement baaraw bɛ kisi a bɛ environnement tangali b'a la an ka sigida alhamdulillah ne ni n ka sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se ka fɔ ko bɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ka sababu kɛ sɔgɔma o sɔgɔma sigida mɔgɔ ka dɔgɔ min tɛ t'i jɔ ne ka yɔrɔ la ka foli kɛ ka dugawu kɛ n ye ni k'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la ka se sigida ma o tun tɛ kɛ ne ni n ka sigida la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ foyi tɛ yen nɔ bɛn kɔ bɛn dɔrɔn de b'a ni ni sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah o bɛɛ lajɛlen ye tare tare an bɛ ala fo ka ala barika da o la ayiwa Dirisa Jawara lavage baara walima machine baaraw la an y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ jɛkulu caman bɛ yen jɛkulu minnu bamananw b'a fɔ cogo min na zaban kelenna jɔ tɛ yire tɛgɛdenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta o tɛgɛ fatulu yɛrɛ kelen tɛ se ka sama mun kɔnɔkulu jɛlen de b'a fɔ ko bi fara ɲɔgɔnkaw la aw bɛ cogo di e b'i damana wa walima aw ni jɛkulu bɛ faralen ɲɔgɔn kan walima chambre de métier tɔgɔ la aw bɛɛ kɛn bɛ k'aw yɛrɛ sɔrɔ jɛkulu dɔ kɔnɔ wa a ko bɛ cogo jumɛn na Dirisa Jawara i da sera yiri de ma sisan Mali kɔnɔ lavage ɲɛ tɛ baara la mun degun ka bon fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ lavage a ɲɛfɔ yɔrɔ ye a ɲɛfɔ ni ye lavage ta 100 la i b'a sɔrɔ 99 a tigi si t'a ka lavage kɔnɔ u b'a dayɛlɛ de k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ka taa k'a to wula fɛ u bɛna u b'u bolo lasɔn n'i y'a jɔ 100 99 bɛ di lavage a lavage yɛrɛ dayɛlɛ ba dayɛlɛ ni yɛrɛ y'i ka wari bɔ k'a don a la ka machine san ka fɛn bɛɛ san a nafolo don a la ka fɛn bɛɛ kɛ dɔw yɛrɛ mana content dɔrɔn u b'u ka dani lajɛ dɔrɔn ka lavage dayɛlɛ a kɛra carré kɔnɔna a kɛra goudron da ye o u mago t'a taayɔrɔ la u mago t'a kɛ kuma la u b'a dayɛlɛ ye hali n'u bɛ palan kelen de ta n'a bɛ bɛn moto kelen ma u b'u sigi ye ko lavage kɔlɔlɔ min b'o lavage problème na u ɲinɛna de k'a fɔ k'i bɛ wari sɔrɔ bi k'a sɔrɔ sini i bɛ taa kalo 3 k'a la mais tile kelen i ye mun sɔrɔ kalo 3 kɔnɔ i b'a bɛɛ bɔ tile kelen i b'a bɛɛ sara tile kelen cogo jumɛn na bien i b'a sara cogo di e lavage sɔrɔ an ka kɛ supposons kalo kalo i bɛ 20,000 sɔrɔ kalo 3 joli don o ye 260 tɛ yan ni moto kelen tununna moto joli e t'i ka lavage kɔnɔ dɔ nana ka moto di dɔw sigilen bɛ k'i bɛlɛ u bɛ moto di baarakɛla ma e tun bɛ taa burusi kɔnɔ mɔgɔ de ta ka n'o bila lavage kɔnɔ u bɛ moto d'a ma k'a k'a ko ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka na moto suɲɛ o bɛɛ bɛ kɛ baara in na la ilaha illallah muhamadu rasulullah ne sigilen filɛ nin kɔrɔ ne ye 100 de sara moto kunkɔrɔ moto kunkɔrɔ n b'a tigi dɔn a bɛ n dɔn komi tigɛ n'a wɔrɔ wa mɔgɔ min y'a ta fɛnɛ n b'a dɔn n b'a dɔn k'u sigi k'i lajɛ ka mɔgɔ bila ka na moto d'i ma k'i k'a ko i bɛ tila la dɔ wɛrɛ bɛna wari sara ka moto ta ka taa na parce que burusi kɔnɔ mɔgɔ de b'a kɛ k'a ko donc e ye mun sɔrɔ lavage b'i bolo i kamana gannen don a fɔ kelen fila i bɛ baarakɛla min ta ka bila moto ni mobili kunna ko k'a ko a tigi sigilen b'a ye e tɛ yen mɔgɔ tɛ yen nɔ a bɛ wali mobili ta k'a kɛ ka kogo minɛ a tɛ se tiɲɛni kɛra tiɲɛni ma tiɲɛni kɛra a tun fɔra mɔgɔ kana don mobili yɛrɛ kɔnɔ ni permis t'i bolo e tun y'a d'a ma de ka wuli ka t'i ka baarakɛyɔrɔ wɛrɛ la k'a to baarakɛyɔrɔ kɔnɔ i ye problème min nati i m'a nati o de ye lavage problème ye minnu bɛ lavage dilan bi an bɛ fɛ ka jɛ mun ɲini u fɛ u kana lavage dilan ko wari bɛ n bolo u kana dilan ko ɲɛ bɛ karisa la a bɛ ka dɔ sɔrɔ a la ko ne yɛrɛ bɛ taa kɛ lavage t'o ye Jawara Dirisa Jawara an ma se ka wuli ka jɔ kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ wa ka olu bila sen kan n bɛna n'i ye o la an y'o gɛlɛya minnu ye lavage kɔnɔ an ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ne yɛrɛ tun ye communauté secrétaire général ye association tɔgɔ ko APAL i y'a faamuya donc mun ye APAL min gɛlɛya an bolo a président bɛ Bankɔni na Baba o y'a président an yalala
ka do yɔrɔw la quartier an ye bakola ninnu bɛɛ kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'an ka lavage nin dilan a kana k'an ɲɛna ko fɛn t'a la ou bien ko kɔlɔlɔ t'a la kun fɔlɔ la mɔgɔw nana an ye jama fara ɲɔgɔn kan ka jama ba sɔrɔ mais mun nana jama ninnu bɔ an kan a fɔra dɔrɔn ko an ka mugan bɔ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ni mairie nana e kama e tɛ baarakɛyɔrɔ la mairie ka na e ka minɛn cɛ donc n'i y'an wele an ni taama min bɛ se mairie ma e ka kota min kan ka sara mairie an b'a sara pour que i ka minɛn ka to a place la maliyɛn bɛɛ taara o tɔrɔmɔɲɔn ko kɔsɔ o tɔrɔmɔ 20 par jour bɛɛ taara bɛɛ donc lavage ko kɛra fɛn dɔ de ye i b'a dayɛlɛ k'i sigi ka kungo de kɔnɔ donc ni ne y'a faamuya bi bɛɛ ton b'i yɛrɛ kelen na bɛɛ kelen bɛɛ tolen b'i yɛrɛ la tout le monde ka fɔ jɛkulubaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walima aw yɛrɛ hakɛ da dɔnnen tɛ bamakɔ yan la a tɛ se ka compter ka ban sinon an ye fɛn ta bangɔni ta lavage 250 de bɛ bangɔni na bangɔni kelen bangɔni kelen lavage 250 mun bɛ so kɔnɔ mun bɛ goudron da la mun bɛ carré kɔnɔ mun yɛrɛ kɛlen bɛ ka palan ta k'i sigi da la ala k'a to hakili ɲuman ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka se ka fara ɲɔgɔn ka kɛ ka se ka jɛkulu dɔ bila sen kan mali lavage kɛ baarakɛbaw ka taa se a machine labɛnbaw ma an bɛ taa ibrahima bagayɔkɔ e ye ɲɛgɛn kɛba ye fini kan n'o ye donfini ye ka taa se o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma jɛkulu fana b'aw tɔgɔ la wa aw ta bɛ cogo di fara ɲɔgɔn kan a sera ka sabati aw yɔrɔ wa alhamdulillah fara ɲɔgɔn kan sabatilen don an ka yɔrɔ la dɔɔni parce que ne yɛrɛ inscrit no chambre des métiers là depuis 2015 en même temps peinture dalaw olu yɛrɛ fɛnɛ ye jɛkulu dɔ sigi ATS association des teinturiers et sérigraphes ne b'o jɛkulu fɛnɛ la o jɛkulu siège basé no Ɲare la n'o jɛkulu membre dɔ ye alhamdulillah tabarikala o b'a yira k'a fɔ aw ta kɔnɔna bi in na aw sera ka aw mɔ ɲɔgɔn ma a bɛ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama a bɛ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama a bɛ jɛnɛw kɛ n'o ye réunion ye ka se ka aw ka baara bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na ka se k'olu kumaw fɔ o jɛkulu ATS a bɛ réunion kɛ chaque mois kalo kalo a bɛ réunion kɛ réunion yɛrɛ kɔfɛ wagati ni wagati a bɛ to ka exposition ninnu kɛ a bɛ exposition ninnu kɛ an bɛ taa an ka minɛnw exposer yen nɔ ala ka ni sababa bɛɛ ayiwa ni anw ka jamana ta k'a lajɛ walima an bɛ se k'a fɔ diɲɛ baara o baara n'i ye ɲɔgɔn da fa la i bɛ se ka gɛlɛya fa la baara walima bolola baara anw ka jamana kɔnɔ gɛlɛya jumɛn b'a la aw ni clients cɛ bɛ cogo di aw ni jamana yɛrɛ cɛ bɛ cogo di ni ala sɔnna ma baro tako filanan na an ka segin ka na an ne don ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka walawalali kɛ a kan an sɔnni يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يمام وللهوى يمام وليا foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma ko faso jɔ kɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya ɲɛtaa TV Jabaraniso sanfɛ bi ma welelen o ye an ka jamana cakɛlaw ye ni an b'a fɔ a ma ko secteur privé n'o de bɛ se ka jamana yɛrɛ bɔ nɔgɔ la walima ka yiriwa sabati jamana yɛrɛ kɔnɔna na bolola baarakɛla fila bɛ an bolo bi kelen ye an balimakɛ ye n'o ye Dirisa Jawara ye lavage n'o ye mɔbiliw koli ni motow koli ka taa se basiw ni fɛn wɛrɛw koli ma a koli ka taa se a mansiniw yɛrɛ labɛnni ma Dirisa y'o ɲɛdɔnbaba ye Bamakɔ sigida filanan kin bɛ yen nɔ ni o ye Misira ye o cogo kelen na Ibrahima Bagayoko ale fɛnɛ ye ɲɛgɛn kɛba ye finiw yɛrɛ kan ka taa se basiw ni finiwalaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan an ye ninnu maa fila wele ka na bi bololabaara an ka jamana kɔnɔ a bɛ togoya jumɛn na olu yɛrɛ nana la togo jumɛn na ka taa se degun ni kɔlɔlɔ minnu b'a la ɲininkali tun nana da yen nɔ an b'a daminɛ Ibrahima Bagayoko yɔrɔ Dirisa Jawara yɔrɔ Dirisa Jawara e bɛ métier min na ni n'o ye lavage domini
degun jumɛn b'a la tɔɔrɔya jumɛn b'a la a difficulté ye mun ye degun mun b'a la komi n ye n da don kunfɔlɔ la k'a f'i ɲɛna n'o ye an bɛ baara ta k'a di mɔgɔ ma dɔrɔn ka tɛmɛ n'an ka baaraw ye donc moto suɲɛ y'o degun dɔ ye ani ka denmisɛnninw ka mobili ta ka taa accident kɛ n'a ye a degunba yɛrɛ dɔ fɛnɛ b'a la ni an balakaw bɛ ka don o la sisan parce que n y'a fila mɛn o tigi nana an fɛ yen ko musow bɛ taa mobili di ka ko n'u m'a fɔ k'u ka parfum taara u b'a k'u ka sanu b'a kɔnɔ n'u y'a fɔ mais papier t'e bolo ou bien e m'a bilatɔ e m'a tatɔ ye a tigi bɛna kɔlɔlɔ boli kan parce que fɛn t'i bolo donc tu es obligé n'i bolo man jan i bɛ taa laban kaso la ou bien i bɛ wari sara sanu ko ale bɛ musow bɛ sanu bila mobili kɔnɔ n balimakɛ lavage n bɛ kelen f'i ye lavage kɔnɔ ni kungo bɛ diɲɛ kɔnɔ bi lavage kungo ka bon dɛ mais an bɛ k'a kɛ fɛn fitinin de lavage tigiw bɛ ka lavage kɛ kulonkɛ fɛn de balawu min bɛ lavage kɔnɔ a ɲɔgɔn kojugu tɛ hali ka taa gɛrɛgɛrɛ la a ka f'i ma i ka to lavage la ko fɛn bɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn dɔ tun bɛ mobili kɔnɔ ko fɛn tununna wari bɛ fɔ a la wa gansan ma caméra bila ne ka yɔrɔ la ne ye caméra bila n ka yɔrɔ la dɔ nana ka bɔ faransi ka na k'a ka samara bɛ mobili kɔnɔ ko samara 400 ko n ka denmisɛnninw y'a ta an y'a titita ka jɛ to bɛɛ la a ɲɛ ma sɔrɔ fo y'u ta ka taa n'u ye polisiso la ka t'u ci fo k'u dalakan ma polisiso la walahi bamakɔ polisiso jumɛn bamakɔ polisiso u taara n'a ye bon n tɛna o bɛɛ tɔgɔ f'i ɲɛna ka taa n'a ye polisiso la ka ci fo ka dalakan ma k'u y'u ka samara ta u y'u bila mais i b'a dɔn samara taara ye cogo di yan samara taara ye ja kun taara ni mobili ye garage de la u ye mobili dilan mécanicien de ye samara bɔ a n'a ka tapi k'a bila kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ ne ka denmisɛnninw bɔra ka o kɛra ne la lavage kɔnɔ Dirisa Jawara o ko bilara ten tɔ wa an b'a da ala kan n'ala ye ko jɛya dɔrɔn i b'i ma Dirisa kojugu kɛba ani a kɔ dogobaga olu bɛɛ lajɛlen kelen Bamakɔ lakana bonda so jumɛn don commissariat jumɛn don Misra commissariat min bɛ yen Misra bon an bɛ 3e arrondissement de don a kɛra 3e a ma kɛ 3e na dɛ n'an bɛ yen de dɔn mais a taara n'a ye yɔrɔ min n t'o fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ parce que a kɛ ni sisan cɛ bientôt a bɛ 13 ans fɛn ma bɔ a la wa n y'a bila wallahi n y'a bila a tigi bɛ yen bi n b'a dɔn a tigi balolen don a balolen don a balolen don ala ye juru sara masa ye voilà o de kama n y'a di ala ma n y'a di ala ma o kɔfɛ de n nana caméra bila n ka yɔrɔ la donc hali n'i ko miseli binna ɔ fo ni caméra tɛ yen donc an bɛ ɲɔgɔn jɔ nkalon ni tiɲɛ an b'o kɔni dɔn caméra la voilà o de kama n nana caméra bila n ka baarakɛyɔrɔ la donc o y'a degun dɔ ye donc degun b'a la baara ani client cɛ degun caman b'a la n filɛ k'o de f'i ye degun belebelew yɛrɛ de b'a ni client cɛ nin ye degun fɔlɔ-fɔlɔ ye filanan ye mun ye dɔw bɛ na u ka misɛn kojugu u ka misɛn maa dɔw ka misɛn i mana mobili ko cogo o cogo i tɛ se k'olu sagona jɛya d'u ma mobili bɔra usine la cogo min voilà n'a bɛ ka kɛ ten dɔw yɛrɛ bɛ dimi u b'u ban ka wari sara u bɛ mobili ta ka taa ala tulo bɛ n kumakan na u b'u ban ka mobili wari sara u b'a ta ka taa dɔw bɛ na u b'a fɔ ko ka mobili moteur ko mobili moteur bɛ ko ji de bɛ k'a kan ni moteur tɛna ko ni fiɲɛ ye ji de bɛ k'a kan bon a dɔw ji mana s'u ka yɔrɔ dɔ ma ou bien n'u taara tile kelen tile fila u bɛ tila ka na a ye ji don n ka machine kɔnɔ ko nin yɔrɔ jenina an k'a sara mobili cerveau 300 000 francs lavage kɛla b'o bɔ min ka d'e ma vraiment an ye nin bɛɛ degun ye ka tɛmɛ nin bɛɛ degun bɛ lavage kɔnɔ donc ne bɛ kangari min da lavage tigiw ye lavage ye fɛn mun ye ka n'a dayɛlɛ ten ka taa ten baara tɛ non non ne bɛ se k'an ka machine dilan yɔrɔ wɛrɛ o mais ne ka machine bɛɛ dilan sigilen ɲɛ curonnen bɛ mobili la depuis i bɛ carré fara ne b'i lajɛ i ye mɔgɔ min ye k'i don cogo dɔn k'i dɔn i ye mɔgɔ qualité min ye n bɛ wuli k'i kunbɛn k'a sɔrɔ n bɛ machine dilan la lavage kɛlaw bɛ yen ne b'i kunbɛn k'i diagnostic kɛ k'i ɲininka fɔlɔ mun ni mun b'i ka mobili kɔnɔ i b'a fɔ hali ni lavage kɛla ninnu ma kɛ parce que n'a goyara bi olu bɛ boli olu ye tilemakɛlaw de ye n'a guwanna n'i ye dɔ menacé dɔrɔn pa wa bolila ne de bɛ yen ne tɛna n ka yɔrɔ kɔni bila ko parce que e ka fɛn tununna donc j'ai obligé ne b'i contrôler n b'i suivre de près n'i y'ali taabolo ma n yɛrɛ ja n b'a fɔ i tɛ mobili bila ka taa i b'i sigi i ka mobili kɔnɔ
sunale ye sigiyɔrɔ dilan mais dɔw bɛna di kɔrɔpɔrɔ o tɛmɛna dɔw yɛrɛ b'a dabɔ kuma u bɛ fɛ ka taa suguba la u bɛna mobili d'i ma k'a kɛ comme parking de matin au soir e bɛ mobili ta k'a ko 10 heures o tigi bɛ n'o ta fo 19 heures tuma dɔw la dɔw ka mobili bɛ tile 2 k'anw fɛ yen lavage kɔlɔlɔ ka bon dɛ mobili tile 2 i bolo walahi ala kulo bɛ n kumakan na télé la kuma tɛ dɛ lavage degun ka bon o de kama ni mɔgɔ bɛ lavage dayɛlɛ a kanu fɔlɔ a kanu i k'a ɲɛɲini a kanu fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛna mun kɛ nin ye ne bolo de b'a la ne bɛna mun kɛ nin ye ne bɛ k'a ɲini ka jamana fana nafa la donc n'i y'a kanu i bɛ se k'a sɔrɔ i b'a maîtriser mais n'i m'a kanu i ni kungo ti ban ala k'an ni sababa ayiwa Ibrahima Bagayogo e ta ye ɲɛgɛn ni kɛli ye finiw kan o baara in fɛnɛ na degun b'a la wa an ka jamana kɔnɔna na a degun ye mun ye alhamdulillah ni ne ko n bɛ baara in degun fɔ ne bɛ baara in degun fɔ ka se mairie kunda mairie mɔgɔw de b'an sɛgɛn kojugu ka d'a kan mun na ka d'a kan mairie mɔgɔw bɛ a essayer k'u bɛ nata an ka sɔrɔta de la ne ye baara in daminɛ ne tun bɛ mairie sara 4000 de mais ɲinan bi ne filɛ nin ye ne bɛ mairie sara 12000 de san o san u bɛ dɔ fara a kan ka bɔ 4000 na bi i bɛ 12000 la i bɛ musaka min sara mairie ye o ni impôt tɛ kelen dɔ bɛ fara a kan ka taa san o san u bɛ dɔ fara a kan mairie mɔgɔw ka degun dɔrɔn de bɛ ne kan o yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'i timinangoya baara yɛrɛ la yɛrɛ ɲinan ta a tun bɛ ɲini ka nege bɔ n na dɛ ala ni mɔgɔ ɲumanw kumana an y'a latɛmɛ ten sinon hali ɲinan ta n taara sara u y'a fɔ n ye ko san wɛrɛ ko dɔ bɛ fara a kan tuguni o kɔfɛ aw ni clients cɛ bɛ cogo di fini baaraw la bari fini fɛnɛ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ se ka ɲɛgɛn dɔ fɔ a ma k'ale sago dɛ walima cogoya dɔ nana don a la gala baaraw o degun fɛnɛ bɛ aw sɔrɔ baara in na bon ne ni clients cɛ la degunba tɛ yen nɔ degunba tɛ yen parce que alhamdulillah ala ye ne sɔn baarakɛlaw la baara in kanu bɛ baarakɛla minnu na client ka degun bɛ sɔrɔ fan jumɛn fɛ ka caya o ye fo rendez-vous ye a ka ca ala fɛ ni taara n di fini ne ka yɔrɔ la ni rendez-vous min dir'i ma a t'a jɛ rendez-vous jɛ man di ko sababuya kɛ mun ye baara in kanu bɛ ne ka baarakɛlaw la kojugu ani don min na ne tɛ fɛ baara ka kɛ ne ka baarakɛlaw de bɛ n jagoya ko fɔ an ka baara kɛ ayiwa an bɛ halisa ka ɲininkali kelen wɛrɛ tugu la rapidement yanni an ka na Dirisa Jawara yɔrɔ n'i ye baara in ta k'a lajɛ walima jamana yɛrɛ bolola baarakɛlaw aw ni jamana cɛ bɛ cogo di n'o ye jamana yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛɛrɛ bila ka ɲɛsin aw ma nin baara in na dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka ɲɛsin aw ma wa a ko bɛ cogo di aw ni jamana cɛ bɛ cogo di nin ko in na aw minnu ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye nin cogo la tan walima bolola baarakɛlaw ye nin cogo la. ayiwa kabini ne ye baara in daminɛ ka se bi ma ne ni jamana ɲɛmɔgɔ foyi ma baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ministre secteur foyi ma sa aw ma yan nɔ ka taa aw lakodɔn ka fɔ aw ka ani dɛmɛ min ka kan walima banque dɔ ka se ka na jamana yɛrɛ tɔgɔ la min ɲɛsilen don bolola baarakɛlaw ma a m'olu si ye secteur kelen tɛ yen nɔ min sera anw ma wa n tɛ dɛsɛnkɛla dɔn fɛnɛ min y'a fɔ n ye ko secteur dɔ sera a ma parce que an bɛ réunion kɛ chaque mois ni se tun kɛra dɔ ma a kɛra cogo cogo n bɛ bɔ a kalama mais mɔgɔ si da ma deli k'a fɔ n ye k'a ni gouvernement mɔgɔ de kumana ou bien secteur dɔ mɔgɔ nana lajɛ k'u ka baara kɛcogo lajɛ an kɔni b'an yɛrɛ ma ten de ni ala ye min se k'anw ye k'a kɛ an b'o de kɛ sinon k'a fɔ ko secteur gouvernemental dɔ delila ka s'an ma hali k'an ɲininka o ma deli ka kɛ fɔlɔ o de ye gɛlɛya ye bari nin baara min filɛ nin n'a bɛ ka kɛ e yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la sa mɔgɔ 18 bɔɲɔgɔnko de bɛ baara kɛ e bolo a ka kan gouvernement bɛ se ka appui fɛn fɛn kɛ dɛmɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin bolola baarakɛlaw ma ka ɲɛsin secteur privé ma o de kan ka kɛ o b'a to hali e ka mɔgɔ bɛ mɔgɔ 18 min na a bɛ se ka taa fɔ mɔgɔ 28 na mɔgɔ 48 na ni baara ye ni kɔkɔrɔma donna a la nka ka taa ye k'a fɔ jamana kelen don k'i to i kelen na banque tɛ na walima k'a fɔ fɛn dɔ ka na ministère yɛrɛ ka secteur département dɔ k'a fɔ min bɛna kɔkɔrɔma don kɛ walima appui ni conseil ni fɛn dɔw wɛrɛ o de ye gɛlɛyaba yɛrɛ yɛrɛ anw ka jamana kɔnɔna na an b'a jigiya k'a fɔ jamana faamaw tulo b'an na u ɲɛ b'an na
bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin halisa an ka jamana bolola baarakɛlaw ma ha ka jan secteur privé yɛrɛ na mun bɛ bɛɛ lajɛlen ma ayiwa Dirisa Jawara aw ni jamana cɛ fana bɛ cogo di a ko bɛ cogo di u fana bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya ta k'aw sɛgɛrɛ wa walima jamana ka coup de main masaw ma an bɛ Ala fo k'Ala barika da précisément k'a fɔ ko ka jamana ka dɛmɛ ta ka kɛ k'anw sɛgɛrɛ ɲɔgɔnmɛɲina tɛ baden ye olu dun faamaw de ka mobili tun bɛ kɔ fɛ députés ka mobili bɛ kɔ fɛ ministres ka mobili bɛ kɔ fɛ k'a kɛ k'olu tɛ ɲɔgɔnmɛɲina u b'aw ye dɛ lavage y'a dama domaine de ye i y'a faamu ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ dɛmɛ kelen mun taara k'anw sɛgɛrɛ o ye k'anw exploiter de exploitation ye jumɛn ye banque misɛnnin minnu bɛ yaala ka taa an fɛ k'u bɛ juru don an na a juru dun n'i y'a ta tasuma de don juru tɛ k'a fɔ k'i bɛ dɛmɛ dɛmɛ tɛ dɛ u bɛ juru don an na de k'an karafe kɛ k'an minɛ donc n'i ye juru don fantan kɔni na i ye kojugu k'a ma banque ka juru an t'an da don la ka taa se bololabaarakɛlaw ma mais gouvernement ta hali gouvernement dɛmɛ kɛ i b'a dɔn k'a tɛ se anw ma parce que ɲɔgɔnmɛɲina tɛ baden ye anw ye dugumafɛn de ye ninnu bolo mais ne bɛ welemada min kɛ gouvernement ye n'a bɛ fɛ anw ka dɛmɛ sɔrɔ n'a bɛ fɛ k'anw lakodɔn u ka gɛrɛ dugutigiw la bi ka bololabaarakɛlaw ɲɛɲini walahi u b'an ye wa an ka dɛmɛ b'u ye. e bolo département min sigilen don walima ministre so min b'an ka jamana kɔnɔ n'o sigilen b'an bololabaarakɛlaw kama surtout lavage u tɛ dugumamɔgɔw dɔn u t'an ye u ka don quartier kɔnɔ bololabaarakɛlaw fɛn fɛn bɛ ka bɛɛ recensé hali n'i y'a di recensékɛlaw ninnu fana ma u bɛ ɲinɛ anw de kɔ u k'a di dugutigiw ma ne b'o f'i ɲɛna bi n'u bɛ fɛ k'a ɲɛ sɔrɔ u k'a di dugutigiw ma olu ka mɔgɔw bila ka mɔgɔ a ka quartier kɔnɔ bololabaarakɛla jumɛn bɛ yen mobilikula jumɛn bɛ yen dɛsɛndala jumɛn bɛ yen k'a hakɛ dɔn k'a papier ta k'a di bolo ni bolo n'a dira sanfɛ bolo fila ma a bɛ ɲɛ sɔrɔ mais en tant que bolo a bɛ ka don kɔnɔ ka taa u bɛ ɲinɛ an kɔ dɛ a bɛ ban tilala kuma o kuma anw tɛ fɛn sɔrɔ sinon an mago bɛ dɛmɛ min na bi n'i ye bololabaarakɛ surtout lavage n'i y'a dɛmɛ bi walahi n bɛ n kale ye a b'i ka dɛmɛ wari sara ka mairie sara ka impôt sara ka tila ka mobili san ka don a kɔnɔ n'i y'a dɛmɛ dɛ mais n'i y'a to a kelen ma a tɛ se k'ale yɛrɛ balo a tɛ se ayi a kelen a tɛ se k'a yɛrɛ balo n'i y'a to a yɛrɛ ma n bɛ kelen f'i ye bi machine mun bɛ yen k'i bɛ se k'a daminɛ bi ka se 2 mois ma k'a machine tɛ tiɲɛ n'i ma se 400 000 ma i t'o sɔrɔ lavage ba lavage n'i ma se 400 000 ma i t'o machine sɔrɔ bololabaarakɛla lavage b'o bɔ i b'o bɔ min fantan kelen ka 400 000 ɲini i b'o bɔ min k'o don mobili la k'i bɛ machine na k'i bɛ mobili donc o degunba de n'i tun taara ta banque la k'i taara juru ta banque misɛnnin ninnu na a bɛɛ tɛ lakale nka jiko fana ye lavage yɛrɛ baara tɛ taa ji kɔ o jiko o sabatilen don an ka jamana kɔnɔ ayiwa n bɛ ala fo ka barika da o yɔrɔ la lavagekɛlaw kegunyara o yɔrɔnin na u kegunyara parce que an bɛɛ wulila ka ɲɔgɔn lajɛ ka kɔlɔn sen an ka yɔrɔ la lavagekɛla bɛɛ caman fo ni kɔlɔn don yɔrɔ t'i fɛ dɛ sinon an bɛɛ ye kɔlɔn sen n'o ye forage ye sa non forage ni kɔlɔn fana tɛ kelen an ka bamanan kɔlɔn ko don kɔlɔn kelen kelen wala an b'o sen ka dali gosi ka da kunna i t'a dɔn ko kɔlɔn don ka pɔnpu bila a la donc courant b'a ta an bɛ mobili ko n'a ye u ye mɔgɔ caman bɔ o la sinon ne yɛrɛ y'a daminɛ ni lavage worobiyɛn mun ye Alahu akibaru ne tun bɛ 25 de sara kalo o kalo facture la SOMAGEP tun b'o bɛɛ k'a fɔ k'u bɛ n suɲɛ tɛ dɛ n b'a tiɲɛ de u tɛ n suɲɛ dɛ hali n'u bɛ n suɲɛ kɔni n t'o dɔn mais n b'a tiɲɛ de parce que dɔ bɛna ka tasale fa dɔ bɛ palan fa dɔ b'a sen kun dɔ bɛna ka mobili ta k'a fɔ ko n terikɛ ye sali u bɛ taa n'a ka moto ye sisan ka ji bɔ a kan ne bɛ se k'a ka wari sara mais a kan ka wari sara o a kan ka wari sara mais n b'a to yen ko n terikɛ don mais a tun ye don de da ne kɔ la o ji min bɔnna a tɛ sɛbɛn a bɛ sɛbɛn donc n'a bɛ sɛbɛn ne b'a sara o de y'a to an kegunyara ka na worobiyɛn to yen k'a kɛ kɔlɔn ye kɔlɔn nin kɔni na n'a ye ne diya ne b'a dayɛlɛ k'a bila fo sini sɔgɔma alhamdulilayi voilà o b'a to jamana faamaw
kɔrɔfɔ minnu fɔra sisan wele kan mɛn na ni baro sigi nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ Ibrahima Bagayogo e ye ɲɛgɛn kɛbaa ye finiw kan ka taa se basi n'a ɲɔgɔnw ma ni mago k'e ka dɛmɛ ɲini jamana fɛ walima e mago yɛrɛ bɛ se ka jɔ mun na comme appui i ka baara domaine kɔnɔ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. Bon ni ne ko ko n bɛ dɛmɛ ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o dɛmɛ tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye o bɛ kɛ mansinw de ye impression kɛ mansinw ordinateurs ani imprimantes ani olu nafa ka bon a ka baara la kosɛbɛ kosɛbɛ ani compresseur kumabaw olu nafa ka bon an ka baara la kosɛbɛ n'olu bɔra la an ka baara in mago tɛ fɛn extraordinaire la précisément an mago bɛ compresseur de la kosɛbɛ parce que baara min sanga wulilen don sisan baara bɛɛ bɛ kɛ ni compresseur de baara fanba bɛɛ bɛ kɛ ni compresseur de donc ni compresseur kumaba t'i bolo i ka baara ka dɔgɔn tile kɔnɔ. Ayiwa Dirisa ni mago b'aw la bi walima aw mago bɛ fɛn na bi jamana yɔrɔ o bɛ se ka kɛ mun. A y'a f'i ye cogo min na minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ baarakɛminɛ an mago bɛ baarakɛminɛ de la n'an kɔni ni gouvernement ko k'a bɛ an dɛmɛ vraiment u ka lavage ninnu diagnostic kɛ lavage dɔ bɛ yen a bɛ moto 2 3 de ko tile kɔnɔ dɔ bɛ se ka mobili 40 ko tile kɔnɔ dɔ bɛ se ka moto 150 ko bon n'i ko i bɛ olu ka minɛnw kɛ kelen a tɛ ɲɛ mais n'a y'o diagnostic kɛ k'u dɔn u mago bɛ minɛn minnu na k'a fɔ an ye vraiment o de ka di an ye an mago bɛ minɛn na tout récemment a tɛ 2 mois bɔ ne ka baarakɛminɛn dɔ ne y'a san da min na n'i y'a f'i ye yan i ti da la mais n'a kun tɛ n bolo baara bɛɛ tiɲɛnen don parce que i bɛ to baara kɔnɔ raccord bɛ ci a kulebaga t'e bolo a mansin t'e bolo i bɛ kɛ cogo di i ka baara bɛ jɔ ni e nana i ka mobili jɔ o tiɲɛna sanni ka taa tugu ka na a tigi bɛ kɔrɔtɔ a b'a ka mobili ta ka taa hali i ye mun k'a mago t'i la a t'a fɔ i ni ce yɛrɛ a bɛ tɛmɛ ne yɛrɛ y'o mansin sɔrɔ tile 2 na mais mansin bɛɛ ma sɔrɔ n yɛrɛ ye wɔsili kɛ k'o ɲini k'o sɔrɔ. Alhamdulillah. Ayiwa baro a bɛ ka se a sɛnsɛn a kuncɛyɔrɔ la Ibrahima Bagayogo ni maa ko k'e ka kɔrɔfɔ laban fɔ ni baro sigi in kɛnɛ kan yanni an n'i ka sigi wɛrɛ cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. N'i ko ko ne ka kumakan laban fɔ baro sigi in kɛnɛ kan ne ka kumakan laban bɛ se ka kɛ foli dɔrɔn de ye ka ɲɛsin tele ɲɛtaa yɛrɛ ma ka ɲɛsin n dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni n bɔra baro in kɔnɔ ka sɔrɔ n dɛmɛbaga dɔ bɛ yen nɔ n m'a fo a bɛ kɛ kojugu ye maa 2 don kelen tɔgɔ Sulemani Kulubali ale bɛ baara kɛ ale bɛ bɔ a tɔgɔ Yirimajɔ 2nan o tɔgɔ ye Félix Pomazonov bɛɛ b'a dɔn ni Baba ye ni cɛ 2 in dɛmɛ baara in na kosɛbɛ ne ka kuncɛ kuma n bɛ se ka foli de kɛ ka ɲɛsin o cɛ 2 ma. Bamananw ko ten minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ i ka mɔgɔ y'i dɛmɛ baara in a bɛ se ka san sɔrɔ yɔrɔ bi ka bɔ a daminɛ la ka na se bi ma an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini Masa Rahamani fɛ halisa Ala ka dɔ fara cɛw kan ka dɔ fara garisɛgɛ kan walasa mɔgɔ 18 min bɛ baara k'i bolo dɔ bɛ se ka fara o kunnamanaw kan cogo min na a bɛ se ka dimension yɛrɛ sɔrɔ e ma sigi ni dimension min yɛrɛ an ka o ɲini Masa Rahamani fɛ wa ni Ala sɔnna ma Ala bɛna o kɛ ani bɛɛ lajɛlen ayiwa an bɛ kɔrɔfɔ laban di Dirisa Jawara ma Dirisa Jawara e ye lavage baarakɛla ye ni maa ko k'e ka kɔrɔfɔ laban fɔ ni baro sigi in kɔnɔ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an n'aw ka sigi wɛrɛ cɛ. Alhamdulillah ni n bɛ kuma laban mun fɔ an bɛ dugawu kɛ tele ɲɛtaa ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Alhamdulillah. Hadamaden mɔgɔ bɛ kɛ sababu ye k'i bɔ dingɛ la k'i yɛlɛ sanfɛ foli dan belebele o ta ye vraiment n'an ko k'an ye dan sɔrɔ a la an ye nkalon tigɛ an t'a fɔ k'a bonyana ma a bɛnna ma parce que fɛn bonyani ma i tɛ minɛ cogo sɔrɔ donc tele ɲɛtaa kɔni nin t'a fɔlɔ ye ka ne wele u
taara ne fɛ fo n ka baarakɛyɔrɔ la vraiment u kanu bɛ na bi ka se degré min ma ala de b'a dɔn ne o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ n bangebagaw fo olu kɛra ne ka diɲɛ labɔ sababu ye n'i y'a mɛn bi ne bɛ yan a bɔra olu la u bɛɛ bɛ ala ka hinɛ la bi an bɛ dugawu don k'u ye ala ka dayɔrɔ nɔgɔya n bangebaga kelen min bɛ dugukolo kan bi n'o ye Minata Kamara ye n bɛ n ka foli b'a ye an ka musokɔrɔba ɲuman n bɛ n ka foli b'a ye a n'an ka dugutigi vraiment Misira dugutigi Dirisa Danbele a n'a furumuso ɲuman u t'i yɛrɛ tɔgɔma ye sa kojugu an ka foli b'o ye alhamdulillah ka Misirakaw bɛɛ lajɛlen fo Salifu Ɲare a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Misira an yɛrɛ ka an ka maître walima an yɛrɛ karanba n'o ye Aminata Dramane Traoré ministre kɔrɔ don seko ni dɔnko kunna ko k'an ka jamana kɔnɔ ka foli lase a yɛrɛ ma ka Misirakaw bɛɛ lajɛlen fo Misira ye kin kɔrɔba ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida 2nan na an b'aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw min sɔnna k'an ka wele jaabi an ka se ka na ni barosigi kɛ ka aw fo k'a barikada ka tila ka waleɲuman dɔn walawalali min ni aw bɔra sisan ka kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ nka an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye yanni an n'aw ka sigi wɛrɛ cɛ o de ye ka hakili to jamana secteur privé la tuma caman i b'a mɛn san kɔnɔna na walima waatiw kɔnɔna na Mali foroba baarakɛlaw mana wuli ka jɔ kɛ n'o ye walima foroba tɔn walima Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o dɔ ye INTM ye n'o dɔ ye CSDM ye CSTM ye plutôt dɔ bɛ fara fonctionnaire sara kan dɔ bɛ fara juge sara kan dɔ bɛ fara lakɔli karamɔgɔw sara kan dɔ bɛ fara o n'a ɲɔgɔnnaw olu minnu ni ala y'u garisɛgɛ don forobaca la minnu garisɛgɛ ma don forobaca la olu fɛnɛ de ka ca kosɛbɛ olu ni dɛmɛɲɔgɔnya ka dɛmɛ ka kan n bɛ se k'a fɔ jamana fɛnɛ kɔnɔna na a ka kan jamana ka hakili to secteur privé la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolola baarakɛlaw minnu ni mɔgɔ 3 b'u bolo baara la mɔgɔ 4 b'u bolo baara la mɔgɔ 10 ni kɔ b'u bolo baara la jamana kan ka hakili to ninnu secteur la min b'a to chômage ba min ni denmansa bɛɛ bɛ ka kulo n'a ye bi o chômage ninnu bɛ se ka sigi o dan na cogo min na ka Dirisa Jawara yɛrɛ fo ka Ibrahima Bagayogo fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye tuma ni tuma ka u wele ka na walasa an ka se k'an da don nin n'a ɲɔgɔnna sujet important min na an bɛ o jigiya ni ala sɔnna fɛn min m'aw natɔ sɔrɔ kana aw sigitɔ sɔrɔ ka taa aw ka cakɛyɔrɔ la ala k'an n'aw ka baarakɛlaw kan bɛn ala ka garisɛgɛ sanuman d'an ka bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko aw Jawara ka tila k'a fɔ k'aw Bagayogo merci beaucoup n bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ ye faso jɔkɛnɛ min masala bolila Mali bolola baarakɛlaw ka kisa 2 kan bi min ye ɲɛgɛn kɛbaw ye ka taa se lavage yɛrɛ kɛbaw ma an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla baro in na ala k'an ka jamana basigi ni k'an bolo suma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na ni o ye faso jɔkɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية